bafla ani mugan kelen lembe au bisimla sɔgɔmada in na foli ni wale ɲuman dɔn ko bila ka taa di Renouveau Télé lajɛbaga kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kanubaga fɛn fɛn sɔgɔlen don aw na ni sanga kɔnɔna la an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn ka fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau Télé ale sugantili la anw de layidu ta aw ye ka fɔ nin kɛnɛ a bɛna sigi aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛ ka taa se juma ma nɛgɛ kaɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye jama dafalen bɛ na ka se ka aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ di aw ma aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ min b'a to aw bɛ bɔ kunnasiri la a ye aw bisimila. Anw dibila baara kɛbagaw u bɛɛ lajɛlen dafalen don u ye labɛnw sigi sen kan sɔni an bɛna don kunnafoniyaw kɔnɔna la kumaso kɔnɔ yan nɔ sɔgɔmada in na anw ma fila bɛ yan nɔ Amadu El Konare yani ani Isa Kabasidi bɛ ka ɲɔgɔn lasɔrɔ Amadu ale fɛnɛ ka labɛnw sabatira sɔni aw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan honorable ni sɔgɔma kow bɛ cogo di alhamdulillah an bɛ nɛɛma na sɔgɔmada in na ko kura kosɛbɛ Fanta Tumota nɛɛma bɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye salabatɔ ye olu kɔni fasaya ka wuli bila nka nɛɛma bɛ anw minnu kun ka kɛnɛya a bɛ an tɔ de kɛnɛya ka taa fɛ siga t'a la ni dɔw tɛ kelen ye dɛ minnu bɛ yaayiwa o t'a ko la basi ye tɔgɔ fɔ tɛ an ka baro la ni y'a tile fila ye san kɔni o bɛ ka tugu ɲɔgɔn na ka na Bamako district kɔnɔna la wa hali bi ko kura ko sanko bolo dalen don tuguni o la a bɛ yira bɛɛ lajɛlen na ko bɛɛ ka i janto i yɛrɛ la lamɛnbaga jamakulu an ma ɲinɛ aw kɔ cogoya si la radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma k'an su o sanfɛla la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila bi alamisa Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan an ka jamana kɔnɔ yan nɔ fɛn min ye kalafili nataw ye wagati min kun kofɔra ko kalafili bɛna kɛ o la a yirala k'a fɔ ko o wagatiw ko o bɛna to a cogo la ko yɛlɛma fosi tɛ nana don a la walasa ka se ka aw hakili lajigi dati jumɛn ni jumɛn de fɔra ko kalafili nataw ko olu bɛna kɛ ka bɛn ni o wagatiw ye ani fɛnɛ ni wagati kofɔlen min fɔlen filɛ nin ye ko a ma bɔ a dɔgɔ kɔrɔ cogo si la est-ce que baara bɛɛ lajɛlen labɛn bɛɛ lajɛlen bɛna se ka sigi sen kan ka se ka kalafili ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn ni wagatiw ye wa anw ni Isa Kabasidi bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna hakilina miiri kɛ a ko kan fɛn min kɔni ye politiki fara ɲɔgɔn ka jɛkulu ye olu minnu yɛrɛ tun siga tun bɛ u dusukun na Choguel Kokala Mayiga ale ka tagabolow la Choguel kɛlen kɔrɔ k'a ka fɛɛrɛ bolodaliw ka o dangɛnɛmaya ni o bɛ tali kɛ plan d'action na yalima politiki mɔgɔw olu ye nimisiwasa sɔrɔ wa sɔgɔmada in na an bɛna kuma di Segu Ɲame Bacili ma ka bɔ RPM kɔnɔna la fɛn min ye anw ka don maa welelen sɔgɔmada in na don baara ɲɔgɔn welelen anw ni Dawuda Kinda bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna kana kunnafoniya di an ma nin kɔni ye hakili damadamani ye fɛn min ye sirabakan kasara jugu ye o kɛra Segu région kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu sira la anw kɔni ni Dawuda Kinda bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale yɛrɛ ye spécialiste ye o domaine kɔnɔna la a bɛna kana kunnafoniya di an ma sirabako lahalayaw kan Amadu El Konare ale bɛ ka don kibaru lase aw ma Sori Ibrahim Diallo siraba kunnafoni bɛ ale bolo Hawa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo Alexis Kalambiri ko ale ma sɔn fɛn dɔ ma bi a ye aw tulo ɲɛgɛlen jɔlen to an bɛ don kunnafoni kɔnɔna la sisan ni wagati boloda cogo ye ni o ye météo ye Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ samiya fɛ fiɲɛ o bɛ ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka a fiɲɛ kɔni fanga tɛ nana bonya kosɛbɛ fɛn min ye tawudinikaw fɛ yen nɔ bi gɔngɔnbulon kɔni bɛna kɛ o bɛna kɛ sababu ye olu ka yɔrɔjan filɛli gɛlɛya bɛna don a la ka sababuya kɛ gɔngɔn ye nka Mali fantɔw fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛ nana don yeli la o la sɔgɔmada in na sanko bolodalen don marabolo minnu kɔnɔna la o ye Kidali Gawo ani Menaka ye bi tilela fana tɔw dunnen kɔfɛ ani sufɛ sanko bolodalen don marabolo minnu kɔnɔna la o ye Tombouctou, Douanza, Mopti, Bandiagara, San, Segu, Kucala, Sikasso, Dioula, Buguni, Kulikoro, ka taa se Nara, Makita, Nyoro ani Kayi ni marabolo kofɔlen ko bi tilela fana tɔw dunnen kɔfɛ walima sufɛ olu bɛ se k'u sigi ni sanko ye o la tilegan in na température boloda cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔ fɛn min ye Kayikaw ye olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degré 35 ye Kulikoro olu ta bɛ kɛ 32 ye Sikasso olu ta bɛ jɔ 31 na Segukaw olu ta bɛ kɛ degré 33 ye Mopti olu ta bɛ kɛ 35 ye Tombouctou olu ta bɛ kɛ 34 ye
femi gawokaw ye olu tabi jɔ digiri 35 la femi kidalkaw ye olu fana tabi kɛ 35 ye menakakaw feyinɔ tilegan na olu ka finteni hakɛya o be jɔ digiri 35 la tawdeni olu tabi kɛ 45 ye bugunikaw olu tabi jɔ 31 na femi kucala ye olu tabi kɛ 32 ye kita ani nyoro tilegan na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ kitakaw pardon olu tabi kɛ digiri 33 ye nyoro ani nara olu tabi kɛ digiri 36 ye duwanza ani san olu tabi kɛ 34 ye femi banyangarakaw ye olu tabi jɔ digiri 35 la joyilakaw feyinɔ tilegan na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 32 ye bamako distriki kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kabala samiyafɛ fiɲɛ o bɛna ci fiɲɛ min ni o fanga tɛna na bonya kosɛbɛ fɛmi kɔni ye sanjiko ye o bolodalen do bi kilela fana to dunnen kɔfɛ ka don su kɔnɔna la o sanjiko bolodalen do bamako distriki kɔnɔ fɛmi kɔni ye finteni hakɛya ye tilegan na o bɛ kɛ digiri 32 ye bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 19 ye tile bɛna bin bamako n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 55 ye ni wagati bolodacogo ye bi sɔgɔmada in na ka di aw ma a kun ye aw ka se ka aw tanaw bila dɔn ko ala ka bi alamisa tile hɛrɛ di an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma Amadu El Konare ale bɛna don kibaru lase aw ma. Kunnafoni ni ye o dugujɛlen b'a dɔn kunnafoni sanuman caman bɛ i bolo kɔrɔ sɔgɔmada in na kanubagaw kɔrɔtɛlen do bɛ fɛ k'a dɔn kunnafoniya jumɛn bɛ an ka jamana kun kan. Fanta Tomota kunnafoni caman ma de be an bɛna dɔw de woloma ka bɔ tɔw cɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu sɛgɛsɛgɛra ni nɔgɔ foyi tɛ olu la fɔlɔ tubabu b'a fɔ ko toutes les vérités ne sont pas bonnes à dire tiɲɛ bɛɛ be olu tɛ fɔta ye fɛn minnu fana bɛ kibaruya la n'a bɛ jamana yiriwa minnu tɛ maaw buruja minnu tɛ don maaw ka danbew kɔnɔna la olu ye kibaruyaw ye minnu bɛ nafa ɲa sigidaladenw ye an bɛna an soni sigi o belebele dɔw kan bi sɔgɔmada in na o la belebeleba dɔ ye dɔ farala kasobɔ jama kan kabi kunu nɛgɛ kaɲa 17 waati a ma sɔrɔla k'a fɔ katikaw fɛ yen olu ka mɛrɛ yɔrɔ wɔlɔgɛmu ka fara a ka danga maa 3 olu bɛ kaso la a bɛ waati jan bɔ maa kelen wɛrɛ minɛna kunu ni o ye Boubacar Traoré n'u k'a ma Buba ale ye kun ye mɛri ka danga fɔlɔfɔlɔ ye wa mɛri taalen kɔfɛ ale de tun sigira ka kɛ nɔnɔbila mɛri ye Asima ka secrétaire général do Kati mara Cuala ale minɛna kunungo a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ dugukolo kow la an bɛna kuma ale kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la yan'an ka bɔ Kati ye fana wasaden minnu bɛ yen ni olu kɔni ye CNT maaw ye olu minnu bɛ Kati ani Mali fan dɔw jɛɲɔgɔn olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan Kati wasadenw ka kɛnɛ kan n'o ye ka se ka kɔmasegin baara dɔw kɛ mais ni mais kɛra CNT la hakilinaba jumɛnw taara kabi olu nana fɔ sisan u y'olu bɛɛ lajɛlen danci sigidaladenw ye baara ninnu kɛra préfecture maaw ani Kati yɛrɛ cercle cakɛda bondaw ka dɛgɛ di ɲɔgɔn ma ale kɔnɔna la an bɛna olu fana ka hakilina dɔw lamɛn bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan na Sokurakaw garisɛgɛ donna gendarmerie brigade kurakura dɔ la min bɛna Koromokari bi gendarmerie DG ka yamaruya yɛrɛ ni ɲɛmaaya kɔnɔna la yani o cɛ kunungo fana gendarmerie ma ɲɛma ni a ka cɛdenw ye Bamako brigade caman kɛrɛnkɛrɛnyana ba kɔfɛla olu caman lajɛ ka taa jateminɛw kɛ gɛlɛya jumɛnw bɛ yen ani ka se ka baaraw taacogo jateminɛ min ye gendarmerie ma ɲɛma ye nisɔndiyaw sɔrɔ fɛn minnu fana ye fiɲɛ ye a y'i nɛn don olu la ka ɲɛfɔ an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na sisan dani nɔ don kibaru ale kɛnɛ kanana nunu kɔni mina kɛ an sinsinbere hali n'a ma sɔrɔ politiki kuma bɛna maana PRVM fasoko n'o ye kɔnɔ suguni tɔ ye ɲɛ dɔ sɔrɔla ko dɔ la sabu kiri jaabi kunfɔlɔw bɔra an bɛna kuma o fana ka bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu b'an filɛ jabaraniw na arajow la minnu bɛ page Facebook kanu waati na aw ni ce aw dan sɔgɔ aw ni ko a y'aw bisimila. A bɛ san 2 yiri ka bɔ Maliden bɛ ka fɛn min ma kɔnɔ o ye jamana faamaw bɛ min fɔ sariya kɔnɔ ni o ye maa o maa ni tɛgɛ tura foroba nafolo la hali ni misi kara jarati don i k'a fɔnɔ walima a ka ja i nkɔki dɔ nin ne ye Maliden ka laɲini ye a bɛ waati jan ka kɛ ni balimaya siraw somaya siraw ani k'a dɔn k'a fɔ an bɛ tɔn kelen na fanga bɛ an bolo o kuyi ka kiw ye maa caman bɛ u bɛ jamana ka nafolo ta k'a dunbala ko piyan foyi ti bɔ a rɔ f'u bɛ tila ka u sen kɔrɔta ka tɛgɛrɛ fɔ ka bɔgɔji yɛrɛ kɛ maaw ɲɛna ka tɛmɛ n'u ye ko an y'a kɛ wa foyi ti bɔ a la Maliden b'a fɛ de o ka dabila hali ni y'a sɔrɔ
amina ma chaman dalinta la kabina ke ni wati laba nunu ko na transition be ka se ka wuli ka jɔ dɔw kɛ ni wati nunu na munu na maliden mako be o ka se ka mɔnɔ bɔ ka se fa bɛɛ lajɛrɛlen fɛ o be tali kɛ bamanɲinkurunya ani i ka dɔ kurutu o kɛlɛli koɲɛw na o nasiratigɛ la nunu salo bɛɛ cakɛbɔda dɔw la munu jaabi dɔw bɔra ka ban tile filanin na dongale don mɛriw tula dugukolo ko min be ni u b'a bɛɛ lajɛrɛlen cɛ k'a k'u nakɔrɔ ko a na bɔ dɔ da k'a tɛna bɛn a ma sɔrɔla ka fɔ katikaw fɛ poli économique ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ min kɛra sababu ye ka maire principal n'o ye yɔrɔ wɔlɔgɛmu ye a n'a ka dangan filanan Aliyu Badara Sankare ani maire mun ɲɛsinen don musaka kow ma ani u ka jɛɲɔgɔn minnu ye fournisseur ye k'u bɛɛ lajɛrɛlen wele ni k'u datugu ŋɛn a ma sɔrɔla k'a fɔ u bolo sera fɛn ma mun ni a man kan a nafolo dagosiw ka bon kosɛbɛ a n'a dugukoloko kurutu maire ka danga fɔlɔ min tun be ni o ye premier adjoint Boubacar Traoré u k'a ma Buba ale kɔni tun sugantira ka kɛ maire ka nɔnɔbila maire ye o tɛ tile damadɔ yɛrɛ bɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni nana yira k'a fɔ dugukoloko kurutu dɔ be ale yɛrɛ nɔ b'o la hali ni y'a sɔrɔ an ye kibaruya fɔlɔ minnu sɔrɔ maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka k'a bɛ tali kɛ mun na ko sabula ko yɔrɔ wɔlɔgɛmu ka manda in na ko jɔyɔrɔba tun tɛ Buba bolo dugukoloko koɲɛw la nka an ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ minnu kɛ surɔ olu y'a jira k'a fɔ ko kabi waati min na Amala Aidara ale ka manda ninnu kɔnɔna la ko terrain dɔw kɔni bɛ Buba tɔgɔ la terrain minnu bɛ yen ni u ma di sariya kɔnɔna la a bɛ taa terrain 60 ani a kunkanfɛn na minnu kɔni kuma ciyara kosɛbɛ hakili jiginna terrain ninnu kun ka kuma kun wulila conseil communal kun ni da dɔ a la waati dɔ la k'u bɛ terrain ninnu bɛɛ lajɛrɛlen papiyew bɔsi o kɛra ni samasamali ye mairie yɛrɛ maadamaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ a kɛra n'i ye n da fɔ n fana bɛ taa fɔ ye o gɛlɛyaba de bɛ Kati mairie kɔnɔna la a bɛ waati jan bɔ anw da sera a ma k'a fɔ wulikajɔ ka kɛ Kati dugutigilakaw ni maabakɔrɔw n k'u ɲɛ kɛnɛ bɔ Kati mairie la a ma sɔrɔla k'a fɔ nafolo buruja ani dugukolo a ka d'an ye cogo min na an b'a kɛ ten k'a sɔrɔ ji bɛ ka maa caman ka yɔrɔw salo ka taa n'u ye ka sabu kɛ gɛlɛya ye dɔw bɛ ka si kɛnɛma dɔw bɛ ka si k'a dɔn k'a fɔ karataw kɔnɔna la o kuma kow jaabiw b'a la ka bɔ n'u yɛrɛ ye dɔɔni Kati maire tun bɛ nafolo buruja ni dugukolo harabali min na min ye poli économique kɔni don m'u tula nin waati na kuma dongɛlen don k'a daminɛ premier adjoint fɔ ka se troisième ni deuxième ni bɛɛ lajɛlen ka se premier ma olu kɔni bɛ kaso la nin waati na maire min bɛ nin waati na yani ko ka se kala kelen kan Mamutu Traoré ale b'a la ka baara kunfɔlɔ dɔw sabati i n'a fɔ anw ye kibaruya minnu sɔrɔ kunungo nin kɔni sɛgɛsɛgɛliw bɛna to sen na k'aw ladɔnniya k'a fɔ Kati mairie hali bi ko a ko tɔ bɛna yuguyugu min nɔ ma kɛ min na o ka se ka a jaabi kiiri ale ɲɛfɛ nin de ye jamanaden ka nisɔndiyaba ye bi kiiri yɛrɛ kɛlɛli baaraw olu ka se ka sɛbɛkɔrɔ ŋanamu ka kɛlɛ kosɛbɛ ni kibaruya wɛrɛ minnu bɔra la sisan dani nɔ an bɛ wulikajɔw sabati n'an ye min sɔrɔ sariya tigilamɔgɔw yɛrɛ fana da a kow kan u ka se k'olu ɲɛfɔ walasa aw minnu ye filɛbaw ni lamɛnbaw ye aw bɛ se ka faamuya jɔnjɔn sɔrɔ nin koɲɛ ninnu na cogoya min na o hukumu kelen kɔnɔna la an y'a fɔ Bamako mairie district ma Ɲamagale n'o ye Hadama Sangare ale fana bɛ kaso la ni hukumu kelen kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ nafolo ko ale dɔw kumaniyani na kura doni ko dɔw yelen ko la Bamakɔ yan nɔ o waati kelen na Kati mara yɔrɔ dɔw fana bɛ yen ɲɛgɛnɛ bɔlen don maire caman na minnu cogoya bɛ yen n'an m'u to dugukɔrɔ fɔlɔ nka a caman yɛrɛ bɛ yen u bɛ ka taa ni ka segin min kɛ poli économique la u bɛ caman kalama a la kɔfɛ ni a mɔnɔ bɔra ka se Mali yɔrɔ caman na hakili la sigidaladenw bɛ lafiya min nɔfɛ o bɛ sɔrɔ ka sabati ŋunuŋunuka fana bɛ yen ko danganiyaw dira maa o maa bɛ yen n'i ye nafolo haraba walima i cogoya bɛ nafolo ko la poli économique la ko k'a bɛɛ papier yuguba kura ye an y'o kibaruya dɔw sɔrɔ min ye sariya danganiya dilen ye jamana faamaw fɛ ko nafolo ko haraba fɛn o fɛn bɛ yen ko k'a bɛɛ sɛbɛn ta sisan k'u sɛgɛsɛgɛ maa caman kɔni kɔnɔ mɔlen don a ko kɔnɔ jango minnu sɔmin bɛ u yɛrɛ fɛ kow nɔ bɛ ko la nka ko maa tigɛ da min na jamanaden bɛ min ɲini o ye nafolo minnu b'a la ka dun ni dɔw bɛ ka so lahawtabaw jɔ mobilibaw san ka di maa gansanw ma k'a sɔrɔ jamana ka taaɲɛ bɛ k'a don kala mana kɛnɛya ko kuma tɛ lakana o bɛ bizibaza kalanko o tɛ se ka fɔ kuma nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye ni minnu nafolo donna da fɛ maliden ka lafiya o bɛ sabati ni kibaruya min bɔra a la renouveau bɛ don k'a bɛɛ lajɛlen fisɛfisɛ ni k'a di aw ma ladiriya ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ yan'an ka bɔ Kati an bɛ to yen k'aw ladɔnniya k'a fɔ CNT Conseil national de transition ale maa ɲɛmaa dɔw bɛ minnu bɛ Kati cogoya la k'a daminɛ Dala Magalu Solomanden Mulayi Keyita olu n'u jɛɲɔgɔn kɔni ye kɔmasegin kɛnɛ dɔ sigi kununko Kati cercle maa ɲɛmaa olu ka tɛgɛdi ɲɔgɔn ma kɔnɔna la a bɛ tali kɛ
sariya jumɛnw tara wasablo kono walima ɲɛfɔli jumɛnw be sigidala denw be ni u b'olu minnu cɔ a la u ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye maaw k'a dɔn baaraw bɛ ka taa cogoya min na a baaraw kuncɛla kunungo tile fɛ sigidala denw ye hakilina caman kuma ninnu samanaw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ gɛlɛya min bɛ sigidala denw kan u ye o maana maa caman y'i kɔnɔ ci kunu ko se k'u ka kɔnɔ kumaw fɔ a hakilina in wasadenw ka maa ɲɛma dɔw ka se min ye denmisɛnnin minnu bɛ Kati olu y'u ka hakilinaw di ka se Kati préfet ma an k'a lamɛn. An sigiden minnu bɛ Kati yan nɔ donc an y'a ŋaniya k'a fɔ hali n'an tɛ député bolokɔrɔta député ye mais an b'olu ka baara labila de la cɛmancɛ fanga na donc an ka gɛrɛ Katikaw la k'u la kunnafoniya an ye baara fɛn fɛn kɛ CNT sigili ni sisan cɛ sariyako ta fanfɛla la donc an ka bi baara b'o de kan donc ka Kati ɲɛmɔgɔ ni Katikadenw k'olu fara ɲɔgɔn kan ka na o kunnafoniw lase u ma walisa an bɛɛ ka kɛ hakɛ kelen na kunnafoni yɔrɔ la an ka filɛli yɔrɔ ka kɛ kelen ɲɛtaga la donc ni kunnafoni ma di ayiwa kunnankilew tɛ kɛ kelen donc an nakun ye o ye. donc an y'a baara kɛ ala y'a kɛ bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ pour que k'a kɛ donc o kɔnɔna na an bɛ fɛn fɔ k'a fɔ u bɛna fɛn min fɔ mɔgɔw k'u a lamɛn kosɛbɛ kosɛbɛ o kɔnɔna na mɔgɔw fana hakilila ye min b'a dɔn mɔgɔw kɔnɔ falen don mɔgɔ caman bɛ kuma caman fɔ bari an tɛ fɛn caman fana kalama kuma caman fɔ an b'a ɲini bi ni ala sɔnna réponse fana bɛ jaabi caman fana bɛ sɔrɔ o kumaw la pour que ka maliyɛnw hakili sigi bari maliyɛn mago bɛ hakili sigi de la bi an mago bɛ hakili sigi la an mago bɛ bari maliyɛn bɛɛ jɔrɔlen don mali bɛna kɛ cogo di sini n'o kumaw fɔra ka hakili sigi a b'a to bɛn ni keleya mun an b'o mun ɲini o bɛn ni keleya o bɛ se ka basigi. Vraiment an y'a kunbɛn n'an bolo fila an y'a minɛ a diyara an ye kosɛbɛ ni d'ailleurs ni ɲɔgɔnnaw kan ka caya jamana kɔnɔna de la parce que a b'a kɛ sababu ye jamanakɔrɔden fanba dɔw bɛ yen minnu tɛ télé lajɛ n'u tɛ réseaux sociaux kan a bɛ kɛ sababu ye nin kɛnɛ ni kɛnɛ kan ko minnu tara ka jamana yɛrɛ sɛgɛrɛ n'o ye sariya siraw ye a bɛ kɛ sababu ye jamanakɔnɔden minnu to o information ka b'o kalama moi je pense que ni exercice ɲɔgɔnna kan ka caya donc apparemment je vois que CNT mɔgɔ minnu bɛ Kati u yɛrɛ dɔrɔn tɛ yan u n'u nɔfɛ mɔgɔ caman nana minnu nana k'u dɛmɛ nin baara in na vraiment hakilina a ka ɲi kosɛbɛ a diyara an ye. Sanga 36 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 ka nin waati na sokurakaw fɛ jamana cɛmancɛ bolo fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ lakana kologuruyali lakana ka gara sigidaladenw na finitigiw ka gara jamanadenw na ka se ka olu kɔni tɔbɔtɔ k'u n'u bolofɛnw lakana k'u ni lakana o nasiratigɛ la Mali ministre de la sécurité ale bɛ wuli ka jɔ bala o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya danaya dara u ka cɛden minnu kan ni o ye département minnu bɛ o dɔ ye ɲɛmaya bolofaraw bɛ gendarmerie ma ɲɛma bi u n'u ka cɛdenw ka wuli ka jɔ kɔnɔ min ye sokurakaw garisɛgɛ bɛna don brigade territoriale kurakura dɔ la bi min yɛrɛ koromokarili baaraw bɛna kɛ sɔɔni sokurakaw olu fɛ yen nɔ min ye gendarmerie ma ɲɛma ale bɛna baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya o kɔfɛ fana jenɛkaw mɔptikaw olu kɔni garisɛgɛ bɛna don lakanabaw la bi gendarmerie ma ɲɛma ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna la waasa ka se ka taa lakana bolofara sira minnu bɛ ka hakili falen jɔnjɔn kɛ n'u ye kɔnsigne minnu bɛ n'o ye lakana ɲuman jɔnjɔn ye an ka jamana ka tabiyaw ni sariyaw kɔnɔna la ko se k'o kumaw fana sɛbɛkɔrɔ maana o bɛna kɛ bi tile kɔnɔna la ni munumunu salo ale kɔnɔ a kun ye k'a dɔn maa o maa n'i bɛ Mali kɔrɔ i b'a tile bi i ka lakana ko talen don ba la jamana faamaw olu fɛ nka yanni se ka kɛ ye kunungo gendarmerie directeur ba ni o ye colonel major Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ale ye a ka cɛdenw ye munumunu salo dɔ kɛ Bamako yan nɔ min kɛra tile yɛrɛ kuru kara ka se ka brigade bolofara minnu bɛ Bamako ba kɔfɛ k'a bɛɛ lajɛlen salo ka munumunu salo kɛ ni a maaw ye k'a dɔn gɛlɛya min bɛ yen ani baara minnu bɛ yen ni sabatiba b'olu la ka se k'u laɲagali n'o foli k'a di u ma hali bi ka u kɔkɔrɔ don k'u dɔn k'a fɔ jamana faamaw b'u kɔkɔrɔ o kɛra nin baara ninnu na belebeleba ye o kama brigade mun bɛ k'a daminɛ Ngolobugu brigade la ka munumunu salo kɛ fo ka se gendarmerie bolofara ɲɛmaya fɛn o fɛn bɛ nin yɔrɔ ninnu na u bɛɛ lajɛlen lajɛra DG ani a ka cɛdenw fɛ a taara yɔrɔ o yɔrɔ min ye sabati minnu bɛ yen a ye i soni sigi olu kan k'a laɲini hali bi finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnɲana gendarme fɛn o fɛn bɛ yen u taabolo ka kɛ kelen ye bɛɛ ani kelenya u ka ɲininiw n'o ye recherche lakika ye ka enquête jɔnjɔnw kɛ sariya kɔnɔ waasa bamanjiya kule olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na an ka sigidaw olu kɔnɔna la wa ko min ye u ka kibaruya jɔnjɔn di ɲɔgɔn ma tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔ
walasa baaraw bɛ se ka sabati cogoya min na olu ni a ɲɔgɔnna n'an ka jamana ka tabiya ye min ye ni o ye Mali mana kɛ cakɛda fɛn o fɛn na tabiya minnu bɛ jamana kɔnɔ n'o y'an ka balimaya siraw sinji siraw k'u ka janto kɛ ninnu bɛɛ lajɛrɛlen na kosɛbɛ ka baara yɛrɛ kɛ professionnalisme kɔnɔ n'o ye baara seko la a n'a dɔnko olu kɔni nasaratigɛ ninnu na ni ɲɛdanga in kun cɛra nɛgɛ ɲɛ 18 saga 5 coyi wa a kɛra bonya ni karama kɔnɔ gɛlɛya foyi ma bɔ a la gendarmerie ma ɲɛma ni a ka cɛdenw olu ka baara ninnu kɔnɔna la yani kibaruya tago filanan cɛ min ye ja minnu sɔrɔla ko kan ana olu foto dɔw yira aw la ladiriya ale kɔnɔna la nin waati na fana yan'an ka bɔ kibaruyaw kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ PRVM fasoko ale fana gɛlɛyaba tun bɛ a kɔnɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ o kun kɛra sanni kun fila ye sabula bolofara fila tun b'a la kow taara da kiiri maaw ɲɛkɔrɔ jaabi kunfɔlɔ dɔw bɔra kunungo a kiiri kow la min kɔni y'a yira k'a fɔ PRVM faso ko min bɛ kɔrɔngo mun bɛ tile bi wo ko biro min sigira ka bi waati jan ko de bi to a nɔ la minnu taara dɔ sigi yan minnu ye dɔ sigi yan ko k'a bɛɛ lajɛrɛlen tilenkolonci k'a da kolonci parti sigira sariya mun kɔnɔ ko partidenw wajibiyalen don ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Sama Kulubaliw ka fa wo Umaru Mamadu Sidibe ninnu ka fa k'a bɛɛ lajɛlen ka kɛ fankelen ye u ka parti baara kɛ a kunba belebele ye nin ye yani kibaruya ta ko filanan cɛ ɲinini dɔw na kɛ kan ka di aw ma sanga 40 dafara nin waati na an bɛ kibaruyaw datugu a fanta tumuta Amadou El Konare an b'i fo i ka timinandiya la an bɛ taga sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ sisan sɔgɔmada in na tan ni ka segin bɛ cogo di an ka siraba kanaw la ka kɛɲɛ ni sanba minnu bɛ ka nali kɛ Bamako district kɔnɔ yalima sirabaw bɛ lahala jumɛn na sɔgɔmada in na an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Fuseni Dawu ka yamaruya kɔnɔ a bɛ na wele bila sori Ibrahim Diallo ma a bɛ na siraba kunnafoniyaw di an ma